Snow fana o yɛrɛ don aw bɛ yen. Alhamdulillah ala kana basi foyi k'aw la. Amin ya Rabbi, merci beaucoup. Amin ya Rabbi ya Allah, amin. Amin ya Rabbi, amin amin. Ya Rabbi amin. Allah ka duwaw bɛɛ lajɛlen minɛ. Merci. Vraiment i ka foli diyara n ye wallahi. Ok, merci. Aw bɛɛ lajɛlen ni ce aw ka cadeau la vraiment. Aw bɛɛ lajɛlen ni ce aw ka cadeau la, aw ni ce tapotage la. Voilà. Mais mɔgɔ minnu bɛ ka fɔ tuyi la, aw ni ce aw ni aw n t'a fɔ, n t'a dɔn yɛrɛ n b'a fɔ cogo min yɛrɛ. N t'a fɔ aw ni ce bi, n t'a fɔ aw ni ce sini. Parce que aw bɛ fɛ ka ne dumu de. Aw bɛ ne kɔ de. Aw bɛ nɛni dɔrɔn aw bɛ n dɔgɔya. Ne dun bɛ t'olu fɛ. Walekum salam an cɛ. Alhamdulillah. Oui, Aja Plan, ça va? Kaja be dakala in bɛ basi foyi t'a la. I yɛrɛ dun. Mais Kaja tɛ se ka foyi kɛ ne la diɲɛ kɔnɔ. Aw de bɛ ka Kaja jama. Aw bɛ ka Kaja jama. Ne bɛ fɛ k'a yira aw la de a tɛ se ka foyi kɛ ne la. Kaja tɛ se ka bi kɛ sini bi, a tɛ se ka bi kɛ sini. Voilà, a tɛ se ka foyi kɛ ne la. Aw bɛ ka dakala jaya kuma minnu fɔ la. Aw bɛ ka kuma minnu fɔ la. Aw bɛ ka k'i wele bro. Aw bɛ ka jinɛkanw de fɔ. Ok, an bɛ ɲɔgɔn bolo ala k'an to ɲɔgɔn ye. Ok, merci. Bisɔ ne ka n da di yɛrɛ, ne kana su bonya. Parce que ni ma n da di dɔrɔn a man ɲi. La famille, an ka écran tapoter s'il vous plaît. An ka écran tapoter. Ni ma n da di a man ɲi. K'aw kana fɔ ma tu ɲe ta. Ne ko kila diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ ko ko tɛ min fɛ. A t'a fɛ sa. Des, merci beaucoup Des. Parce que aw bɛ ka ne dabali banni o. Mɔgɔ ko bon ne tɛ nin fɛ. N tɛ fɛ nin ka fɔ ma. Moi je pense que normalement il man k'o fɔ a tigi ma dɛ. I k'a tigi to a ka danbe kɔnɔ, k'a to a ka hɔrɔnya kɔnɔ, k'a to a dusukun kɔnɔ, k'a to a ka ŋaniya kɔnɔ, k'a to a ka diɲɛlatigɛw kɔnɔ. Mais aw tɛ fɛ ka ne to n ka kow kɔnɔ. Aw bɛ fɛ ka ne nɛni de, ka ne dɔgɔya, ka kuma bɛɛ fɔ ma. Mais n tɛ kuma aw fɛ. Aw ye ko bɛɛ kɛ ne mais n ma kuma aw fɛ. Mais a ye sabali sa, kɛlɛ man ɲi sa, bɔnɛ man ɲi. Bɔnɛ man ɲi. Aw de bɛ ka Kaja jama, aw bɛ ka Kaja ɲɛ don ne la. Je ne sais pas que diɲɛ kɔnɔ Kaja bɛ ne ɲɛ mun de la dɛ. Kaja bɛ a bɛ se na wa? N'an ko k'an ka kɛlɛ kɛ a bɛ se na? N'an ko k'an ka kuma yɛrɛ a bɛ se ni ye kuma la wa? Ne ɲɔgɔn balawu tɛ yen. Kɛlɛ ka di n ye. Est-ce que vous voyez? An ka écran tapoter s'il vous plaît. A ye demande kɛ n k'aw ta, an ka écran tapoter ka live partager. M'aw bɛɛ ta an bɛ baro kɛ inchallah. Salut la famille, vous allez bien? Voilà la famille. A ye t'aw abonné n ka compte YouTube sanfɛ a y'a mɛn wa? Aw y'a mɛn wa? A ye t'aw abonné n ka compte YouTube sanfɛ a y'a mɛn wa? Ko mun? Ko RIP de wa? N tɛ fɛ ka e bɛ bɔnɛ o ye mun bɔnɛ RIP ye?
Des, merci beaucoup vraiment. Des. Ngontado Des signé mon ressourme je ne sais pas mon ressourme do. N'a pas se ka demande ke. Anga fla fo ñoo ñena inshallah. Des. Yosi Masaya là. Masaya kono. Yosi Masaya. Mon pote. Comme salam Des, ça va? Ça va et toi? Vous allez bien? Ça va, tranquille. Ah, Dieu merci. Et Kakenewa? Wallahi, Basfo était naïe, Redou, Imanyuma. Ouais, merci. Vraiment, ça fait plaisir. Il y a des gens, ils sont en train de m'insulter ici. Je sais, c'est pas des gens bien, faut pas que tu les écoutes. Voilà, je n'écoute pas les Dakala là, quoi. Ouais, faut pas écouter, c'est des Nafigi Jaili. Voilà, Nafigi Jaili, Dakala, n'importe quoi. Ils sont beaucoup ici. Ils sont pas bien. Ils m'insultent seulement. Est-ce que ça, c'est normal? Non, c'est pas normal. Vraiment, merci beaucoup, Wallahi. Vraiment, merci. Ça fait plaisir, vraiment. C'est normal. Parce que je suis votre contenu, j'aime trop. Vraiment, merci beaucoup. Alaka Antonio Roy. Amina. Alaka Kanuto. Amina. Kame yenka ou befo kosebe kosebe. Inch'Allah. Ouais. Ok, merci. Bonne soirée à toi. Merci. Ok. Itoro. Je m'appelle Sadio. Ok, Sadio. Sadio. Merci, Sadio. De rien. Ok. Sadio. Ouais, la famille. Aïta abonné à compte YouTube, ça fait Amer. Aïta abonné à compte YouTube, ça fait Nye Kajawara Toro de Kala, quoi. Lakasa Koro Blali, allô? Bonsoir, mon frère. Bonsoir, frère, ça va? Ouais, ça va, alhamdulillah. Basimanti Lagoni. Alhamdulillah. Je suis ton fan. Ah, vraiment, merci beaucoup. Mais affaire de Kajala, toi-même, tu vois comment? Non, Kaja, il n'y a pas mal. C'est toi qui vois Kaja. Mais Kaja, c'est un mot dia. Est-ce qu'il y a parole? Il n'y a pas mal. Il parle entre moi avec Kaja. Et si on peut parler même? Moi, je vais parler avec Kaja. Je ne peux pas parler avec elle. C'est un bébé. C'est un bébé. Non, c'est les Jaïri, c'est pas Kaja. Il y a des Jaïri ici. Il y a des Nafigi ici. Nafigi Dakalaja ou bien. Ou le Akila Kaja, parce que fait qu'elle est là. Kaja peut battre moi. Hein? Non, je sais. Mais là, comment vous faites ça? Fait que Kadawaya Kafo. Tout ce que vous voulez là, parler. Mais moi là, je suis là. Ouais. Je suis là, je suis calé. Est-ce que vous avez un choix? On peut bonner mon corps bien à ça. Hein? Ouais. Améliorons le boulot. Foi, ni Alana Kira Djerane. Inch'Allah, merci vraiment. On t'encourage. Ok, vraiment, merci beaucoup. Ouais. Merci beaucoup, merci. Oh, Bella Jeleniche, vraiment, wallahi bilay. Hey. SD, DS, Kajala, moi-même, je ne sais pas Kaja c'est quoi même.
Moi-même, je ne sais pas Kaja c'est quoi. Kaja, n'tado Kaja est fait des diamono. Kaja la, n'tado Kaja yi den suku jumeri dun quoi. Est-ce qu'il y a choix? Mais est-ce qu'il y a famu kanya? Kaja la, n'tado den suku suku dun. Ma, n'tado Kaja est den suku suku. Wallahi billahi. Mais n'te kuma quoi? Ni kuma na mɔgɔw b'a fɔ kuma ka ca. N dun tɛ kuma. Mais a ye sɛgɛn o. Tellement la fille m'a fatigué dans ma vie. Tellement la fille ne kun t'a dɔn. Ne mana n'a ka kɛnɛ ka ɲɛ. An ka écran tapoter s'il vous plaît la famille. Ne mana n'a ka kɛnɛ ka ɲɛ. Kɛnɛyaba t'a fan fɛ quoi. Merci beaucoup. Vraiment la famille, on y tient tapotage là, on y tient cadeau là. On peut la gérer ni tient cadeau là vraiment. Merci à vous tous vraiment. Sadio, merci Sadio. Et Sadio? Merci. Allô? How are you? How are you fine? You're fine. I'm fine. Yes, I'm fine. Yes, I'm so good today. Oh, what this, Sarah? What? I'm Georgie. Name my name, okay? Mais comment bere da film na fora kaja be ka film ni leji ono ka kallo ko wade adora tade asara de ne be kaja la me ngaji ne ba la me wa. Ah ok, y a pas de souci. Net anglais mais alhamdulillah. Maintenant le be anglais de mais aita nyonga fe. I will never attack. Kaja, you're coming to me. We're going together to America. Okay, Santa Zoro de ya ye. Voilà. Alaga kanuto vraiment ala kanto nyoy. Amin ya Rabbi. Vraiment merci beaucoup. Nathalie Siribe, tu vas bien, ça va? Merci beaucoup. Ok, bye. Ciao. Merci Sadio. Bijou Bade. Nathalie, ça va? Vous allez bien? Vous le matouille Koulibaly. Kad memida kon bas faut-il la bonne. Vraiment belle jelen ni tiaro cadeau là vraiment la famille. On y tiaro cadeau là vraiment. Angay 40 tapoter durant la live vous partager. Salut, ça va? Vous allez bien? Hi. Hello. Au quelqu'un connaît la famille. Basta là. Hello, Coquin. Oui, salut. Ok, ça va? Oui, ça va, Dieu merci, et vous? Daddy. Yeah. Daddy. J'aime ça, j'aime trop ça, merci. Merci pour ça. De rien, Daddy. Vraiment, merci pour ça. Daddy, je suis abonné à ton compte, je suis tes vidéos, j'aime trop. Ah, vraiment, merci beaucoup, Wallah, merci beaucoup, vraiment. Mais Daddy, il y a une partie que je n'ai pas aimée là. Ah, quoi? Quelle partie? Quand je coca bina kayere fa, elle m'a fait que je kana yere fa Daddy. Non, ko kaba yere fa, ne ta o mine koy. Jugu sako ba fo kaba yere fa là. Si Jugu sako dit elle va se tuer là. Si Jugu sako, je ne sais pas. Mimichou joli, vous allez bien? Ni Jugu sako ko kaba yere fa là. Atu aka yere fa, ati foi tieye. Foi. Daddy, ni te kaja fesa, la numéro di manya di nkorokema. E be se ka bonne ga iti dakala bongalin ka tieni kelade. Tienne kadi Merci beaucoup Nathalie. Asibide ça ne te kuma ça. Ne te foi fait. Tenez faire. Merci beaucoup Mimichou. Bon toi la bonne soirée à toi. Ala ka sini ma ni cheni baraji kambe. Parce
ni ko ma tué ni mi dangal mi abado bié juma de mo ko ma tué Mimichou il me fera dongeli da yeah azogoro day oui Sadio merci beaucoup Mimichou la famille je vous remercie beaucoup ouais la Jolina. Ok, merci beaucoup Nathalie. Merci beaucoup Oulimatou, on peut la dire vraiment. Mimichou, merci pour ton cadeau, vraiment, ça fait plaisir. Hein? Quand tu fais un cadeau comme ça fait plaisir. Hein? Merci beaucoup. Hein? La famille Araïkara tapoté, s'il vous plaît. Araïkara tapoté, allez vous partager. Vraiment, ala kantonyoye, ala kanunto. Au bimba, si taoula, qu'on est à dire kosobe. Alhamdulillah, ne fana bi amel lezi la kosobe. Mais ala tano, alhamdulillah et tout. Voilà. Alors, abonnez dans mon compte YouTube, ça en fait massivement. Ni koduma de kadawi. La famille, vidéo du monde, vidéo de flène YouTube, ça en fait. À tes TikTok, canet. Vidéo de compte YouTube, ça en fait. À tes TikTok, quoi. Voilà, on va aller compte YouTube, ça en fait. Amen. Voilà, ni français, américain, africain, anglais, espagnol, ni bela jelen invité à YouTube, ça fait être abonné. Merci Sadio. Merci Bibichou. Alors, faut voir. Vidéo du monde YouTube, ça fait la famille. Aïe, là, je dois regarder seulement massivement la famille. Partez voir seulement. Aïe, t'as YouTube. Na kadaw ye fara am bebe se gata nyo so YouTube ça fait na kadaw la ame Sadio Santa Zogoro day ibis Zogoro la di joy na kadaw ye plein live pour la YouTube fara ça fait na kadaw ame TikTok live pour tiga ame ta YouTube ça fait ma boulot. Merci beaucoup Sadio, vraiment merci beaucoup. Aïe t'as un compte YouTube qu'on a la famille avec ta abonné vidéo courant ou bien avec tout la jay no voilà na kadaw ye fana ni mi kadaw do ya fa mais ameta nyon sur YouTube ka 500. On va se trouver là-bas. Voilà. Mais akadi nyaw ka YouTube il partage ko sobe quoi. On a partagé. On a ciao na kadanyam ame 100 000 abonnés ke cliquer. La famille na diaro ya ame 100 000 abonnés ke cliquer. Merci beaucoup, vraiment, merci beaucoup. Sadio, tu es gentil, vraiment. Merci beaucoup, vraiment. La famille, on fait bébé à 40 ans, on fait bébé à cadeau, vraiment. Parce que moi, je suis là pour vous. Je suis là pour vous, vraiment. Mbe a de kama et tout. Ni a une bien, ala ni a de sababu ya kama quoi. Est-ce qu'il y a une femme? Ni a une bien, ala ni a de sababu ya kama. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Mais ala tanu kosobe. Je suis là, 6-0. Mais ala tanu, kachi quoi. Il va falloir tant qu'il n'a obéi. C'est rien, moi. Oulimatou, il n'y a pas de souci. Problème faut être là. Ni muso nana mi bene fait, ala na kira kaba. Kaja hasigi. Bonsoir, ça va? Kaja nyango hasigi parce qu'elle te fait. Njugudo. Atenga kola.
Tu vas bien? Oui, je vais bien chez vous. Wallah, alhamdulillah, chez moi, ça va très bien, wallah. Est-ce que tu sais que tu me plais? Eh, Allah kanuto. Vraiment, je t'adore. Vraiment, merci beaucoup, ça fait plaisir, vraiment. Allah kanuto, Allah kantonyo. Actuellement, vous êtes où comme ça? Hein? Vous êtes où comme ça? Moi, je suis à Bamako, hein. Waouh, je sais qu'un jour tu vas faire grâce, je vais venir visiter Bamako. Inch'Allah. Ah, vraiment, tes vidéos me plaisent. Merci beaucoup, vraiment, merci. Je DS! m'apprécie vraiment. Merci beaucoup, Allah kantonyo, Allah kanuto, vraiment. Donc, Merci est-ce qu'on peut beaucoup, avoir bonne des soirée à contacts? toi. Est-ce qu'on peut avoir des contacts? Ok, y a pas de souci. Donc, prends mon numéro. Ok. Il y a le téléphone derrière. Tu es prêt? Excusez-moi. Ah oui? Ok. Prends plus 961. Plus 961. 61. Oui, prends 34. 30, 34. 34, c'est pas 30. 34, 34. Non, écoute-moi. 961, Oui, oui. 34, Oui, oui, 34. 44, 44. 572. 572. Voilà. Je suis pas en Afrique, quoi. Ah, ok. 572, ok. Voilà. Le nom, c'est Raki. Raki. Ouais, Raki libanaise. Ah, ok, y a pas de souci. Raki libanaise. Ouais, je suis en Liban. Ah, ok. On a ça, Inch'Allah. Ouais, bye. Ok, bye. Merci beaucoup. Bye. Ciao, ciao. Raki libanaise. La famille, aw bɛ yɛlɛ dɔrɔn na wɛ. Ni min donna n ka dusukun kɔnɔ, an bɛ YouTube, n bɛ YouTube ci fila. Ni min donna n ka dusukun kɔnɔ, ni ma YouTube, si je n'ai pas gâté YouTube là. La famille, n bɛ ka live, double live. Je sais, n'a ka d'aw ye, aw bɛna YouTube fana kan, an bɛ baro kɛ. N'a ka d'aw ye la famille, aw bɛna YouTube kan, an bɛ baro kɛ YouTube sanfɛ yan. Mais live la fila bɛɛ la. N'a ka di min ye, o kana YouTube kan, an bɛna wuli ɲɔgɔn na yan. An bɛ ɲɔgɔn su bɔ yan. Comme YouTube là, c'est ma première fois. Nana me ka live ke YouTube ka o première fois de. Voilà. Une première fois de ka live ke YouTube ça fait. Parce que ne flè nyadu ya manine o de kama na YouTube ka. Nyana YouTube fana ka wala TikTok au farana quoi. Ni wala au farana. Voilà. Tu ko comment te ke quoi. Tu ko comment ta là. Kanini o ta là. Foi. C'est important quoi. Voilà. Ah, vraiment, DS, merci vraiment. Sadio, merci Sadio, merci. Merci beaucoup. Ibade tenye bi, ibade tenye chini. Voilà. Inika ni musoro verti nye. Inika ni bloki verti nye. Ini dakala ye. Mo ante bade ye. Ibade tenye bi, ifade tenye chini. Ikoro de tenye, idogo de tenye. Ika fara de la quoi. Parce que non. Voilà, ni qu'elle était ça va. Parce que even attend even a pokiben and even doya. Ne du to soma. Non. Il y a le quota là de. Voilà. Tu soma de.
dakala imbe basi fo itala lakasa koro blale eni ala che kaja kera makiaji kera dojume et puis iba mi me gane faga mo munu be tu nyedi kaja made atolu law atene la i jonga wuli YouTube mo nunu kama parce que nete nye jali yala nete kele la nete bon la nete woyola YouTube mo obe bonne mu nyina obe na so nete tu ko nta fe alani ni lame alani YouTube de kama ay alani tu ko kuma de kama me fika TikTok bla kana YouTube ka mais aw do lebe na aw fana bi ka damine ko ta do YouTube TikTok mo de na YouTube in kawa nta do bora mini ay sabali nte bonne fere voilà nambora juma na nye do ba kawe ka abado be juma de ni danga ke do rabe mine de aywa voilà OK vraiment ala ka kanu to ala kan to nyoy vraiment Ouma Nyuma merci à vous vraiment amin ya rabbi merci beaucoup inshallah mimisu ala kan to nyoy vraiment merci OK bye mimisu ibe bonne bu no fe mimisu iba soro mimisu to avec moi là on se connaît ni ala na kirache mi doyoro do mi boyoro do ni ma fara ka forma tu ibe bonne mu nyini mimisu ibe na soro nete bonne fere nete kele fere nete problème fere Des merci beaucoup Des voilà Sadio merci beaucoup mimisu kana kele ne ko ngo to manne mu no o be no ni la de fo ko to ifode hein mais c'est pas grave quoi tu ko kuma yere au kambe bonne soirée à vous aminyon ta chemere me live que YouTube ça fait quoi voilà c'est mieux comme ça ngana na nyongo faka fula je vous aime beaucoup gros bisous à vous tous Michou I love you beaucoup je t'aime et tous mes abonnés je vous aime beaucoup gros bisous à vous tous Sadio I love you beaucoup je vous aime beaucoup merci à vous ala ka Antonio vraiment ala ka kanuto voilà ala ka kanuto vraiment merci à vous beaucoup même voilà Moi, je vais pas parler avec lui. On peut faire ça. Lui n'est pas l'ami de quelqu'un. Je te dis. Et puis, quand on est là. Si tu es fâché, il faut boire de l'eau et puis tu te couches. Moi, en tout cas, I love you too much. Yes. Bonne soirée à toi. Ah oui. Et ça, oui. Anga nyongo sur YouTube ça fait ni mo ko me faire live du masu anga ta YouTube kan vous flene YouTube kan oh merci beaucoup gros bisous à vous ala kanto no bisous ba de mouais bro petite question pour les femmes ton mari décide de prendre 2 femmes tu n'es pas voilà ne bala na kelen ne fo yanka o ye quoi YouTube mo YouTube mo ne te bonne fede ne te kele fede ne te woyo fede ne te aucun na lanyini de ne te lanyini na de voilà nana live la ala na kira kama mana kele la mana woyo la nkontado ni kele ke nega de baulawa nkontado aube bonne de no fait nye TikTok ntu be TikTok kasa unoro benoro le bena ko tu nye TikTok tawie kana YouTube la sutura konna la dogo konna la
nana dogo konna la sutura konna la mais a bɛɛ la aw nɔrɔlen bɛ na ko tu ye a ye sabali sa arrêtez ça ne tɛ bɔnɛ fɛ dɛ ne tɛ kɛlɛ fɛ dɛ ne tɛ wɔyɔ fɛ dɛ ne tɛ kuma fɛ dɛ walayi bilayi mais an ka sabali quoi c'est important quoi sabali là c'est important voilà sinon a bɛ di bastaw la kɔni aw b'aw diya kosɛbɛ kosɛbɛ j'espère qu'aw bɛ lɛsi la a b'aw ni ka kosɛbɛ je vous aime beaucoup vraiment ala k'an to ɲɔgɔn ala ka kanuw to aw ka partager dɔrɔn komi YouTube fara TikTok sanfɛ TikTok kan inchallah an b'a gosi dɔrɔn de fɛn kuraw bɛ ka bila YouTube kan a y'a suit dɔrɔn inchallah tant que vous êtes là nous on est là tant que aw bɛ diɲɛ kɔnɔ anw bɛ yen quoi an tɛ décourager découragement zéro tant que aw bɛ k'a like aw bɛ k'a aimer aw bɛ k'a partager nous on est là vous voyez est-ce que aw bɛ k'a faamu nous on est toujours là pour vous ala k'an to ɲɔgɔn ye vraiment ala ka kanu to je vous aime beaucoup vraiment comme ni en première fois ye ka live kɛ YouTube sanfɛ inchallah on va bien programmer on va bien travailler aussi inchallah ni ala sɔnna an bɛ don dɔ la don an bɛna live dumanba dɔ kɛ YouTube sanfɛ live duman ci cogo tɛ live min na quoi est-ce que aw bɛ k'a suwa voilà aw k'aw bila aw kunna toujours ko n bɛ live kɛ yan ka caya fana waati min na ni ala sɔnna YouTube sanfɛ n bɛna na live yɛrɛ de daminɛ live total quoi diɲɛ kɔnɔ quoi ka live daminɛ n bɛ live dumanw dɔrɔn de k'a sanfɛ ni ala sɔnna aw ka kɛ yen dɔrɔn inchallah an bɛ ɲɔgɔn bolo je vous aime aussi je t'aime beaucoup walayi je t'aime aussi Aminata merci beaucoup vraiment je t'aime aussi Aminata ala k'an to ɲɔgɔn ye merci à vous voilà la famille comme c'est l'heure sera inchallah an bɛ ɲɔgɔn ta siɲɛ wɛrɛ tuguni on va bien frapper inchallah merci à vous gros bisous à vous tous bye bye